Lakanabaliya o jarinen do Mali fan caman fɛ hali n'a y'a sɔrɔ mun ye finitigilakaw ye olu kɛlen do k'u casiri o lakanabaliya o kɛlɛli fɛ. Buguni mara kɔnɔna la yala an bɛ don min na ko bi lakana ko a bɛ cogo di Bugunikaw u bolo ani u bɛ ka baara jumɛn de kɛ yaasa ni lakanabaliya in a kana se ka Buguni sɔrɔ ani a dafɛlaw. Aba Jakite n'ale ye radio Arc-en-Ciel o ɲɛmaa ye an ka ale lamɛn. Buguni ye dugu de ye, dugu min n'a bɛ frontière la, dugu min n'a bɛ Burkina, Côte d'Ivoire ale ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Donc dunanw bɛna Buguni kuma bɛɛ fɛn min ye lakanako ye a kamana guwan b'an na mais an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɛlen do ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ pour que lakana a ka se ka sabati Buguni. O de kɔnɔna la anw yɛrɛ min ye radio baarakɛlaw ye an fɛnɛ bɛ wulikajɔ la ka se ka population la informer n'u ye mɔgɔ ye u sigalen do maa minnu la u ka olu kofɔ walasa an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin lakanabaliya ka kɛlɛ ka bɔ yen lakana ka se ka na Buguni. Marisi kalo tile 9 fo ka taa bila a tile 12 la maa ba caman de bɔra Mali fan caman ani diɲɛ yɔrɔ wɛrɛw la ka na Buguni mun ye festival didadi ye ka na o kow ka olu ɲɛnamaya. Zakariya Sogodogo ale kɔni ye dɔnkilidala ye ale hakilinata ye mun ye lakanabaliya kow kan an ka ale lamɛn. Bon bɛɛ ni hakilina de don hakilinako de y'o lakanabaliya ye sinon an kɔni an bɛ lɛsi la Mali la yan foyi t'anw na sécurité dan donc grâce à Assimi donc alhamdulillah inchallah. Mun kɔni ye feerekɛlaw ye n'olu bɔra yen ka da seko ani dɔnko tigilamɔgɔw kan olu fana tun bɛ yen ani an ka finitigilakaw mun kɔni ye n ka dɔn an ka jamana ɲama caman ye ani ɲamakɔrɔw olu tun bɛ yen olu cɛla Yaya Sangare n'ale kɛra minisiri ka tɛmɛ ale fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan ale hakilinata ye mun ye ka ɲɛsin lakanabaliya kow ma an ka o lamɛn. Minnu sigilen bɛ kɔfɛ ani minnu bɛ yan mɔgɔw k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa Buguni a kɛra région ye bi a ka kɛ région ye région bɛ tɛmɛ région tɔw la parce que Buguni hɛrɛ caman bɛ Buguni kɔnɔ fɛn kelen bɛ se ka Buguni jɛ min bɛ se ka o hɛrɛ dafa o ye bɛn ani kɛlɛya ani ka koto ɲɔgɔn ta la ye. O la ni festival didadi kɛnɛ kan kɔni mun ye festival in yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye Seydou Kulubali ye ani a jɛɲɔgɔnw u ye fɛɛrɛ bɛɛ dɔ lajɛlen tigɛ mun ye lakana ye o ka se ka sabati ni festival kofɔlen ka daminɛ hɛrɛ la ka taa a laban baden na. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Buguni.